toi? Ça va bien? Anbara. Ah, madame, tiens, là, il parle là. Ah oui, merci. Allez. Il ne prend. Tu es surprisé, hein? Ma? Fiat, tu m'as dit ça, ma canne, non, t'as tu connais ça. Allah. Nous prenons rien nama. Nous prenons la mousse avec. Non, il y a une création. Mais il m'a dit quoi là? Il y a un homme qui est malade. Ali kuma te mama datu. Aïssa. Gausu yeli jara e kujo. Ne rabolo ko ini to de sile do. Made do. Basi foi tila boni. Basi foi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, madam. Gausu. Madam. Iya. Foi sai no. Que côté? No, ini ni kaka ini. Foni haga to de anyere tarta doni sofona kula. Aw mina la télé ali. Imbe ka mawadi la télé. Ne rapport mo ko ngabe na buranga. Ani tarta tu kas ko ni ko mo bayre de kana. Abe mo sisan sabe class. Ne mo bla ori tar la. Ne mo wa undara su ba kono di o de ate. Bo ne fana ne ya ne ke na ke. Carré prancia mo lo ba. Ale tu no que sera la foga tere tarina. Akote mene. Kana na mobile mi wona ko prancia mi mana ko lula. Ah, c'est le ngoro ko ya fene ko gardien fene ya la mi. No, wala to ni to. Gardien. Wo mala lawo. Ijo. Gausu gardien abla. Akana to ya ne. Ika gardien abla. Ay mu ke. Gardien mi kene la bi. Akera abe kera mami. Gardien ni neta. Nsingile ka taya ngala ka nsi abe ulutura ka bonya gardien. Ega sezi mama tan tena bo. Sezi ai sezi jo kupra. Ko kachure mabugo wa. Aye tire. Kile mugala. Ko sili mi dore. Afla pore kenata. Foi mugala. Foi nana doro. Non, tout temps, je vais régler son compte. Ko fo ko 40. Est-ce que anga dula o libia? Ayo libe fo ni ma carte d'identité. Ma fait. Akay mekla ka ma fait. Mais comme sur la fin ma glan. Avec moi aussi ça non, mais il a plaisir ba de. Mais mena fanga mo go wuli. Ro bena livraison ke. O bena saka do fulla, o bena livrer pour que mo so ma do kara ko se be ko amon du shengle. Anga to lijo. Ay ni to. Mo makele. Ay ka problème mena il a plaisir de la bembi. Non, mena wuli o bena ni saka kele fulla amon. Plaisir to ça. Problème tan. Donc mena men ko folo. Voilà, o ka be so. Ah, wuli jani ngo se an no mama. O te sa ko so le sa. So de kade. Kambe ola. Après ya bane le. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Nia nyira ski bashite. La kana ke bashi. Il faut des wele. No yembrana kawe. Mun kola. Kube nga wala segima. Sabula uye nyininga. Ko yala ko ne pernendo e ka maraji kama sansan wa. Ne ko ngo chayala la ngone mala be sansan. Se ngo ala ka la jira bi do en soro ngo mala be sansan. Oh ko basite ko ni ne mala be. Oh ko ne ka tanga wuro me. Ko ka e ka furu bwama. We ngole ko de nyafonina. Tima. Le musa kuma kame. Nga oshiye manjigila tike. Bari.
ne bɛ fɛ ka e yɛrɛ de kumakan mɛn ni ne ye kumakan mɛn sisan ne bɛ sɔrɔ k'an ta nin bila dɔn. ne kumakan kɔni tɛ dɔ wɛrɛ parce que ne bɛ masa kɔ ni masa y'i bila yɔrɔ min na i bɛ tugu o kɔ ne tɛ se ka n pan masaw kumakan kunna dɛ. e ko cogo di. ne tɛ se ka n pan masaw kumakan kunna parce que n'olu ye ne bila yɔrɔ min na ne bɛ yen nɔ de mais k'a fɔ ko furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ teriya bali an ɲɔgɔn cɛ dɛ ni degun o degun b'i da la a fɔ n ye i se ye min ye n b'o k'i ye kana jɔrɔ i ka baarako yɛrɛ fana n bɛ n tonton tɔnɔ Gawusu n bɛ n'a ka adresse n b'a sɛbɛn ka d'i ma n'i taara Bamakɔ i ka taa a fɛ yen n'Ala sɔnna ma a b'i dɛmɛ kana na dimi dɛ n b'i deli n bɛ adresse d'i ma n b'i deli dɛ kana na jiginna fana parce que ne tɛ se ka n ban masaw kumakan ma ne ye n ban n masaw kumakan ma ne bɛ kɛ dangaden ye. n baramuso alhamdulillah n baramuso. a kɛra cogo di. mama a ma kɛ cogo la. burankɛ de ye n lasigi sisan nɔ ka komi weleli kun kɛra k'a ka taa i kɔrɔw kun i cɛ kɔrɔw kun y'a wele a tagara ka taa olu ka kuma lamɛn n'u y'a ka woro lasegi a nana o kuma de fɔ ne ɲɛna sisan. ko a ka woro lasegi. awɔ. Pega. Ani sɔgɔma. Kodi baasi tɛ yen. Denbaya dun. Baasi t'an na an bɛ Ala tanu. Aw yɛrɛ dun. Awɔ a kɛnɛ. Ne kun y'i wele kɛ. N'i ka mun ka woro minɛ. N ko ka Tima cɛ fɔlɔ min ka woro lasegin. Awɔ o yɛrɛ jate de don. Nka ne b'a fɛ. I ka mun nana kɔsani la Jara i k'o ka woro lasegin awɔ a ka fɔlɔ nin ta ye a k'o to yen komi ne kun y'i wele k'a f'i ɲɛna ko a k'o tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye n k'i k'ale ka woro lasegin n k'i ka Jara ka woro minɛ e ka ne lamɛn sa n'a ma ɲɔgɔn lamɛn an tɛ ɲɔgɔn faamu e ka sabali e ka ne lamɛn tiɲɛ don ne de da bɛ k'a bɛɛ fɔ. Nka ne kun y'a fɔ ka da kun dɔ de kan yɔrɔ kɔni ni fɛn t'i bolo kɔni n bɛ lamɛn fɔlɔ sa e ka sabali e ka ne lamɛn ne kun y'a fɔ ka da kun dɔ de kan fɛn kun b'a bolo nka a bolo banna de foyi t'a bolo sisan a yɛrɛ ka fɔ la k'ale ta k'a seri sɛ kɔrɔ k'o t'a bolo yɔrɔ n'a fɔra k'i denmuso di o ma a kuma ka ca mɔgɔ tila ka na e fɛ yen tuguni. Ko fɛn bɛɛ b'ale bolo a bɛ furu nafolo a b'a sigiyɔrɔma 4 d'i ma k'i denmuso ka taa o furu la i bila n place la yɔrɔ e yɛrɛ b'a kɛ cogo di nka sisan ne b'i deli e ka sabali e ka ne lamɛn sa n y'a kɛ ka da kun dɔ de kan n tilala ka miiri nimisara tuguni de n ka kɛle la bari Ala ye masa min ye yɛlɛma masa de don a se b'ale bolo bi ka faama kɛ fantan ye a se bɛ Ala kelen ye tuguni ka tila ka fantan kɛ faama ye. Ni miiri bi ka gɛlɛn ma ani ta tiɲɛna kelen tɛ ni miiri fɛn caman na o de kosɔn n seginna k'i wele o tɛ se ka kɛ Ala ye jinɛma dɔ ne lase i hakili sigi n b'i deli k'a lajɛ ɲɛma e ta bɛɛ ye tiɲɛ ne jo foyi t'a la solution yɛrɛ t'a la ka di n yɛrɛ ba dɛ n bɛ tila k'i wele. Buran i bɛ yafa ne ma dɛ ne de nɔ ye nin bɛɛ ye nin ye ne ka ko kɛlen de ye tantɔ yafa ma Ala kama jo t'a la. Baramuso ne yafara
e ya fara ya fatiki ala ye c'est sabula ni fɛn o fɛn ma ala tɔɔrɔ an mun ye ala ka danfɛn ye mais n tɛ k'an tɔɔrɔ i b'a sɔrɔ ala tun tɛ nin na e bɛ barika da ala ye ne bɛ sira ɲini fɔlɔ ngi bilasira n bɛ tɔnɔ Gawusu ka adresse di ma siɲɛ kelen baasi t'a la jɔn ne ka Bintu wele ye mama wele ne ni yɛrɛ kɔni a bɛɛ kari-kari la tiɲɛna tɔ foyi t'o la bilen a ka telefɔni bɛ ka sonner appel bɛ ka don ne kɔnɔ allo allo ne kɔrɔmuso somɔgɔw baasi foyi tɛ an bɛ ala tanu aw yɛrɛ dun baasi tɛ yen kɔni ayi ne de ye mama bila n k'a k'a f'i ɲɛna n ko ala ye yɛlɛma kɛ anw ye Gawusu ka togoyaw falenna quoi n k'a k'a f'i ɲɛna a kana wagatinin kɛ n fɛ yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la taali ka di n nka n tɛna se ka taa Bintu e ko k'e tɛna se ka na wa mun na ayi foyi walayi foyi tɛ mun na n'i tɛna se ka na mais Maram e yɛrɛ k'a da i ɲɛkɔrɔ i k'a layɛ sa hali ni mɔgɔ ye mɔgɔ fu y'i bolo e bɛ se ka taa cogo di hali k'i sara n na hali mɔgɔ i ka dukɔnɔ wulu n'i bɛ bɔ yɔrɔ la i b'i sara la jango k'i balimamuso e yɛrɛ b'a dɔn balimaya ka gɛlɛn nin ma sa han est-ce que e kun kan ka taa ka sɔrɔ e m'i sara ne la ayi n jo t'a la an ka ɲɔgɔn lamɛn sa balimaya bɛ e yɛrɛ bolo damina cogoya min na e kun kan ka taa ka sɔrɔ e m'i sara ne Bintu la Mariam ayi an ka ɲɔgɔn lamɛn bani yafa Bintu ne kɔrɔ de ye sa ne de ye dugumamɔgɔ ye tiɲɛna n jiginni la balimaya la n jiginni la yɛrɛ de ayi n jo foyi t'a la ayi n tɛna se ka taa sa n tɛna se ka taa ci gɛlɛmaw bɛ n bolo n tɛ se ka taa Bintu kan'o kɛ n na sa ko mana gɛlɛya cogo o cogo imagine an ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na an bɛɛ don furu la wagati janw tɛmɛna sabali sa kana n minɛ o ma sa awɔ yafa ma ala kama n jo t'a la i b'a dɔn ne nana na cogo min na ne taara Bamakɔ cogo min na kɛ a kun ka gɛlɛn n sara mɔgɔ la mɔgɔ min nana ne nɔfɛ kamalen min nana ne nɔfɛ non ani kalaya yɛrɛ de nana awɔ a nana sɔrɔ ne yɛrɛ ka finiw bɛ ji la n ye finiw de bisi k'u bɔ ji la de k'u kɛ n kunna ka taga n'u ye sudali ma sɔrɔ a la ala kan'o kɛ n na sa kana muruti sa k'i tɛ na sa awɔ kana ban i y'a mɛn ne jo t'a la n jo foyi t'a la n bolo fila bɛ n kɔ ye ne kɔrɔmuso perifere o dabila sa mɔgɔ ni dɔgɔnin bɛ kɛlɛya kan'o kɛ n na sa n'i ko ten n y'a mɛn sa n y'a mɛn i bɛ na o diyara n ye sa nka tiɲɛ la n tɛ se ka se yen bi dɛ awɔ mais ni ala ye sini sɔgɔmada jira n na ni ala ma basi kɛ sini sɔgɔma n bɛ dugawu kan n bɛ se Bamakɔ yen ala ka jɛ e sini alhamdulilayi e ne grand sœur ne balima de ye ne se k'e bila foyi ye sini sɔgɔma a bɛ diya n ye i bɛ soli ka donya yɛrɛ de n'ala sɔnna an bɛ daraka dun ɲɔgɔn fɛ awɔ non ça c'est Bintu ko madame Keita wala o diyara n ye yɛrɛ de basi t'a la i ka n ka foli fɔ ok n y'a mɛn an b'a kɛ ten o la non nin diyara n ye yɛrɛ de fo ka n walawala sisan basi foyi t'a la ala ka tile yɛrɛ donc k'an bɛ o la sini awɔ k'an bɛ o la ka bɔ yan fo yen nɔ a ka ɲi sa n bɛ ala minɛ n bɛ taa ni ala ye sini jira la n bɛ bɔ semana yan nɔ ka taa ala ka jɛ Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main
l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne fait jamais. Car au sourire, une force tue. L'amour brille un de Et du coup, le financement est minimum à 400 000 euros. Ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Alors, Marie Ama. Tu sais, ni mani fait n'abandon, tu sais que là c'est on est à dos mon fille, les Maliens ni coco baraté, bara remana so tu son ken c'est le. Depuis c'est le bureau qu'on te ka clan na fene. Oui. C'est vrai, mais à toi, il n'a pas pour le quoi, s'il te plaît. Attends, ça, sous pour la vanne, il doit dire là, ça va aller, s'il te plaît. Il est là, Mariam. Attends. Oui, allô? Oui, monsieur le procureur, bonsoir. Oui? Ah oui, à Gaoussoudo. À Gaussou Koulibaly. Ah oh. Oui, Gaussou Koulibaly de là-haut. Effectivement, entreprise et directeur, oui, Nélédo. Comment? Monsieur le procureur. Attends, je m'en fous. Oui, comment dirais-je même, c'est la responsable de l'aménagement de l'entreprise. Quoi, oui, Sky a dormi blague na chilane ga dukuna. Depuis au donfobi, dormi so masengana sotuni. Attendez, non. Non, mais peut-être que c'est une erreur. Non, mais où est-ce que comment font les gens? Attends. Est-ce que non, il va se peut-être qu'à boire où est-ce que nous fait non, mais à ma scène fait, non, il va se recouvrir sur le mais à mon en effet. Non, je vous le dis à mon en effet parce que notre gardien, Kachoro, notre gardien, il m'a rassuré. Depuis notre français dominant, nous voyagera. Voilà, j'étais à Paris pour voilà, une rencontre de 72 heures. Voilà, donc il faut que tu aies un signe comme mon chima d'Ondafe. Kachoro est rédita. Non, c'est sûr. Quand oui, je comme ça, il va se rapporter à son amassé. Quoi? Il veut faire comme policier de Black à Nininefe. Il me fait un boulot pour le Gabouin, car il n'y a pas quoi. Non, c'est le procureur. Avec tout le respect que je vous dois, n'est pas gardien qui a toujours donné à mon corps. N'a donné à pas de vacances. Donc, faites même mi oui, allez-y, non. Ah oui, c'est quoi? Pour le sous black, n'a qu'à des chouines à black, n'a pas à doufouiller. Non, ni donné à balade de black. Non, comme monsieur le procureur, n'a pas de vie parce qu'il y a Jamana Baradique, mais Dana et Kankobela. Ni ne puis ma gardien comme Mohamed so nego quoi, il coupe pour le sou que Ibn Black na Yorofie, ou Black na fille. N'a qu'à dire Black Chouine à Bokana, n'a so boucabla. Yeah, this is for you, Typhoon. Le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi. Makoura, l'ami fidèle dans l'adversité. Toujours présent, tu as su nous guider. Amalasta. Avec Ibrahim, Bijou et Baba on avance. Avec Doul, dans l'ombre, ta lumière une vraie chance. Bateau-moi ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté, te regarde briller, amour jamais effacé. Malasta, héros de notre histoire,
force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Malastar, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, unis en cœur. Avec toi Makura, la vie a tant de saveur. Ça s'affiche à tout Sangaré. À la grande, merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était Tifo. Le Yoro du cinéma africain.